alakira sallallahu alaihi wasallam akumbala ka duwa do dondola ako sahabaw ma amena duwa min doni duwa in bena mine wallahi abi mine ko nga foni aya soro mogo be an cela mogo min ya sinji do tike hal no kira ma kilin an shita te mena o kilin kama fona soro mogo ban cela mogo min ya sinji do tike hal na kira ma kilin ko no kira ka siga do ti jabi wala ceda willa ka bo jama cela ale tara tene muso nɔfɛ ka taa foli kɛ o la ka yafa deli o fɛ san caman fo ɲɔgɔnya kɔfɛ tɛnɛmuso y'a ɲininka a ko yala mun y'i bila nin na a ko wallahi an bɛ dugawu jaabi kɛnɛ don ka alakira yɛrɛ bɛna dugawu kɛ koyi mɛ a ko ni a y'a sɔrɔ sinji tigɛla tɛ yan ne dun b'a dɔn ne sinji ye e ye ne ye n tigɛ i la n nana yafa deli fɛ a y'o kɛ ka sɔrɔ ka segin ka taa alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam ne bɛ ɲininka jɔn bɛ ka dugawu de kɛ alakira alakira bɛ ka dugawu min kɛ o kɛnɛ min kan a kan ka jaabili dan ye alakira an b'ale de deli ala de deli n'ale mɛ ale yɛrɛ de bɛ ka ala deli nka a ko fo n'a sɔrɔ sinji tigɛla t'an cɛ la ala deli mako bɛ nin de la parce que e b'a dɔn hakilina dɔ donnen don mɔgɔw kunkolo la quoi fo mɔgɔw k'o de bila a faamuyara i n'a fɔ a faamunen don bɛɛ lajɛlen fɛ ko mɔgɔ ye ala sago kɛ i ma ala sago kɛ ko ala ka sira t'o la ko ala bɛ adamaden jaabi lahala bɛɛ kan wallahi o ye tiɲɛ ye dɛ nka mɔgɔ min b'a fɛ ka ala wele i bila ala sago la i bila ala sago la maa min b'a fɛ ka kɛ ala wele la ka kɛ muru ye walima ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min b'a fɛ ala taala ka gindo dɔ don i n'a cɛ i bila ala sagoya la mɔgɔ e tɛ se ka na an ka ala wele yɛrɛ bɔ a la e kana ne ka du kɔnɔ ne ka baaraden ye e ne ka dumuni d'e ma ka ji d'e ma ka siyɔrɔ ɲuman d'e ma ka donfani d'e ma ka lafiya bɛɛ d'i ma mɛ ni baara waati sera e bɛ taa ne sigiɲɔgɔn dɔ ka foro la hali ne y'i mara hɔrɔnya kosɔn mɛ est ce que e diya ye ko bɛɛ na kɛ ne fɛ wa parce que e yɛrɛ ma sɔn ne ye e yɛrɛ ma sɔn ne ye a denmisɛnninw bɛ aw bɛɛ kɛ aw labɔ kɛnɛma yɛrɛ pewu i kana se yan a faamuyara donc n'i b'a fɛ ka ala wele wallahi i b'i bila ala sago de la sinon maa si ka tɛ se ka kɛ ala jɔn ɲuman ye k'a kɛ mana min fɔ ala ka hinɛ k'a jaabi fo ka sɔrɔ i bɛ ala yɛrɛ de sago i bɛ ka ala ta de kɛ alakira sɔrɔ sala min maa wɛrɛ fɔ karisa min bɛ ne alakira bɛ kuma halala dunni kan a kumana a ye cɛ dɔ ka mankutu fɔ a yɔrɔ la a ko cɛ in tun kɛra a bɛ ala wele a b'a bolo fila kɔrɔta mɛ ne ye cɛ in ye alakira sɔrɔ min dugawu jaabi taamasiyɛn caman fɔ o bɛɛ bɛ cɛ in na maa kan ka fɛn mun kɛ ka kɔn dugawu jaabi ɲɛ a bɛɛ b'a la pour que ka dugawu jaabi sɔrɔ a fɔlɔ ye jumɛn alakira sɔrɔ min ko asi asa a kunkolo ferekelen don o bɛ jumɛn kɔfɛ o bɛ diɲɛ banbantiya kɔfɛ a tɛra mɔgɔ ka sira tɛ diɲɛ na maa min ka sira tɛ diɲɛ la o ka sira bɛ jumɛn na lahara o ye dugawu jaabi taamasiyɛn fɔlɔ ye a filanan a gubara ko poussière b'a la o bɛ mun kofɔ o bɛ taamaden kofɔ alakira sɔrɔ min ye taamaden ka dugawu jaabi fɔ o taamasiyɛn bɛ cɛ in na donc ni taamasiyɛn bɛɛ dafalen kɔfɛ alakira sɔrɔ min ko yamudu yadahu ila sama a bɛ ka tigɛ kɔrɔta sanfɛ nin fana ye dugawu jaabi taamasiyɛn dɔ alakira sɔrɔ min ko ni jɔn min y'a tigɛ kɔrɔta ala taala ye ko ala bɛ maloya k'a tigɛ lankolon sen mɛ nin bɛɛ bɛ cɛ la taamasiyɛn joli saba a naaninan ye jumɛn ye fa yakulu ya rabbi cɛ in yɛrɛ b'a fɔ n tigi ala ya rabbi alakira sɔrɔ min ko a ko ni maa bɛ ka dugawu kɛ k'i jɛ ka ya rabbi fɔ siɲɛ saba wala min b'o kɔfɛ ala taala b'a jaabi o a naani bɛɛ dafara nin na an karamɔgɔ ko nka a ka dugawu tɛ ka jɔ ni alakira kun danna ma sallallahu alaihi wasallam ne ni e jigi kun bɛ tigɛ ala la wallahi an jigi kun bɛ tigɛ an kun bɛna ɲɛfɔ jɔn ye dugawu jaabi bɛɛ dafara nin na nka a ma jaabi munna a ma jaabi ko parce que ko mat'amuhu haramun a ka dumuni ye haramu de ne ne ka dumuni bɛ cogo di n ye karisa tɛti dugukolo feere ko 3 wari maire kelen ka papier 5 bɔ dugukolo kelen na faama mun bɛ yen n'u bɛ ka fantanw joli min quartier setiginin kelen a bɛ ka sago kɛ quartier fantanw na fantani min fana y'a ka jinɔgɔ bɔ ka bila mɔgɔw ɲɛ sira la a ka ɲɛgɛnji bɛ woyo i sen b'a la o kɔrɔ maa o maa bɛ yen k'i bɛ ka haramu de labaara ala bɛ se k'i ka mago don ɲa mɛ i tɛ ka ala teri ye
o da matala ko wa malbasuhu haramun hal ni haramun dumun ti mo mi kono mais ni ka fini min be ko ye haramun yi o fene do ti jabi ika do fani aka sanya ka bo haramuna sanya ye sugu fula ka bo ndokola ani ka bo haramuna aka ke yira harawari o da matala wa mashrabuhu haramun shay mi ga ala wala ni do jabi be dafara ka bi ka min jimina ko haramu fene do jikele ji ina fo mogo mun be wurubnata faso shoni wurubna shoni zoyi do be wurubnata ko bara be ko so ba ko pana do be na ne be wurubnata kontar be ganata me ne be den ka do yen fe en gormati yon kalama e be ji jeni hakemi kadiye gormati ba ngane kala sala be ne ka kemenan dia ne be se go nyon di mo ko tama ya be ne ka be kemenan nan sarane metu kontar ti changer avec comme ne ka hakani mi jeno kelen do Allahu akbar ni fana be qur'ana mo do be qur'an fana ta kaketa ka qur'an dugo ka di nyogo ma ka so amana sharia ni be haramu de Allahu akbar ha ala kalimana dama o dama tere wa guziya bil haram wa alayhi rafina la balula haram na Allah mona haramu de la ko qur'an fa ku yi haramu barakalai wa alayhi rabbil kasira angara mo Allah law be ci wodi Nintemina ka do haramutela ira kana bara ce ba sura ibo na la choro ka dugulo be yanfe do soro to tika fode ala kalimena dama o so amma koro do laban cugo gera do bi dala e ba sababu yin ga desere to yanu de do ame dugumina adela ka fone maya ko an karamo be kuma do fo ko an ko dabla ka fondi mo mi fatura ka fo ni asoro mo mi ga haka ba fan fe kana déclaration mo yi ko ka dabla pale mo mi bale shi hakela ko nyogon ka do ko mi ma dugulo kelen fere ko sabani nan ni duruke ko adola bani kana ga ni o fo ko beta duga jana labisa ka nyam ni mangani be ka to chengelo la haraw ni ala ka ni na bore ka usa wallahi ya ko mata mamu jagela ka sa ala la fonna no dengu ka mi ka ala wallahi ni aso ale fa kumbita ala ko be hinala ala be hinala nga do fina jabi bala sababu sa kene parce que amona haram dika ala kalimena dam donc ko kan ka yere ka dulta koloshi ala wulela ikange yere bla ala sababu ka ala folo ka ala jabi a fen wajiran mum bi kan kebara jununa o bebu folo ne sinji tigalndo otu hal ni balma do be de kuna e bi se ka tana dro so la me ko jogana nga wurdi kay folo ato bana de kuna bo tamina e bo wurdi na tina fanyai ibitale la kisi folo o so na ski ado la ele bina doron iga do bi jabi parce que itara o mingo ifla ka sarka de boti do mo kan ga sarka boka ko ala wile ni sarka bo bete ka fo nga feno di mo ko doma no se bi alhamdulillah kan mo ko be salatu min ke wurdi damina ka ke ala kira ka sallallahu alaihi wasallam sarka de do hadiya de do donc hal ni fenti bolo ka kante ke ni salatu min ke alhamdulillah wa saraka hadiya ala ka le mena dama mo ko mi basse tay itara fo ko ni ya shishi an kenge ni mamisi fo akati nya abaga chukuni san baraba bolo abatoi mo mi ba akani mami ka yasini kala son ka ayre kal fa ala ni yasini ni ko ni yasi kala ni ma joli bo ka bi garga sil ala don baga kala pour ala utara garga mandam abatoi angara woni kuma in charna ko sebe kara mo fe kan wa hanin ngali sabana ko yedi yo ya ni saraka parce que saraka ko ya kuma chale bebi fo kata se digere ma i kuma mi fa be ma do la do ere be kurane kala i ba fo ko karmasna akaniya ka do ke me akana ke kurane akana ke yasi ko parce que na ka fora ko ni kala na ko fo ja ko e ka joli bon bon semi be ale ere ba dima balon mi o ko mana gamba ale da donc ale ere ba ka i mude directement ale kana nke angara mo wallahi mimi fi wallahi moru ka duni kan do cente wallahi cente anga karamo a sheiko Idrissa Traoré ama fatu abendi anye kalanka blo buku herela me karanka ila sigile be funu mako kulo bana segu marana be ga dumindo karanka ko kali tara ginyo al mamde nyini ganina ka fora ko ni yasi kala ni ma juli bon abi sir ginyo al mamde sigile ka ko era ko ala bi songa mo sire a welelawa ko mi tika ala wel ala yo foni emi mi ga wel ala be siriwa opini corona ifana surtout yasi fana kala era to kala mala ere Allahu akbar kunga fona kera ba do jabitila ko sarfa kon mi do jabitila
dɔnnibaga sɛbɛw bɛ min kan o de kan kuranɛkala ma gulon joli bɔnna n'i ye joli bɔn alhamdulillah a ka ɲi nka ni joli bɔn se t'i ye i ka kuranɛ kalan n'a se t'i ye i ka kuranɛ kalan nka n'a se b'i ye hadiya bɔ ala ka limina d'an ma